Le siffleur. Allô? Ça va? Au fait, affaire de trop de ça. Voilà, il y a petit noble là. Il y a 18 millions d'âmes, tu as versé bangi là quoi. Voilà, il y a un sur ma bofolo. Ok, problème t'as là. Ah ok, 2 millions t'as drôle, affaire 2 millions t'as hier au bled. Oh. Ah, ok. Non, mais téléphone là, téléphone, nous sommes ma bonne, ma taroche follow. Moi, avec elle, nous avons un drone. Ah, ok, bye bye. Oh, mon bébé. Mon bébé. Sano, Bébé. ne bɛ fɛ k'i ɲininka fɛn dɔ la. Bébé, mon bébé. E ka wari in sɔrɔ. Sani ka ɲininka o la, n'a f'i ye sa. N ye weleli kɛ. I ka fini bɛɛ bɛna changer. N y'o appel kɛ, y'a mɛn. Bébé, o dabila sa. Mun b'i la, i ɲɛ kun bɛ dugu jɛ wali. Sano, ne bɛ fɛ k'i ɲininka de. E ka wari in sɔrɔla cogo jumɛn na? Ne bɛ fɛ k'o de dɔn bi. A ye mun kɛ gɛlɛya la. I hakili b'a la kɔni. Ne hakili b'a la. N'o de f'i ye, ni wari sɔrɔla ka ban, wari dun. O wari sɔrɔ cogo ɲɛɲini mun na? O ye wajibi ye ne kan. Ne ye furumuso de ye. Ne kan k'i ka wari sɔrɔ cogo k'a dɔn. Depuis surɔ ne dara, ne ma sunɔgɔ in ɲɛ la. Papi de bɛ to ka n'i yɛrɛ la. Papi wa? Awɔ, papi. K'a yɛrɛ yir'e la. Mun kɛra? A bɛ to ka na fɔ de ko ne sɔnna ka nin k'ale la. Ne dun ma foyi k'a la. Ne bɛ fɛ k'i ɲininka de, e ye wari sɔrɔ cogo min na. E ko papi bɛ ne ɲininka wa? Awɔ, papi, ne den papi kɔnɔ. I bɛ sogo ala de sa, sinon foyi tɛ yen, foyi tɛ yen. Sanogo, Han? wari sɔrɔ cogo fana ye ne. An ye mun kɛ sɛgɛn na, e b'a dɔn. E b'i insister wari sɔrɔ cogo la cogo di? Sanogo, o ye ne ka baara de. Ne de ye muso ye, ne kan k'i ka wari sɔrɔ cogo di. Ni ne m'a dɔn jɔn de bɛ n'a dɔn. O ye tiɲɛ, mais ne bɛ affaire de kɛ. Bon, affaire kɛla ka wari tɛ sɔrɔ fɛn kelen na. Sanogo, e bɛ wari sɔrɔ don min na, ne ma business ko min la kuma tɛ affaire ma. Sanogo tiɲɛ fɔ ne ɲɛna, ou soit ne bɛ taa n ka so. Ok, donc tant que ne ma ka wari sɔrɔ cogo f'i ye, i bɛ fɛ k'a fɔ e tɛ sigi ne ka so. Ne tɛ sigi i ka so. I b'a dɔn ne ka hɛrɛ man di yan. E ye muso jugu de ye. E tɛ don da la fo k'a fɔ mun kɛra. Sanogo, i ka hɛrɛ ka di ne ye, mais ne ko n k'i ka wari sɔrɔ cogo fɔ ne ɲɛna, ne mago b'o dɔrɔn de la. E bɛ wari de dun, o bɛ ne kan ka wari sɔrɔ cogo de f'i ye. A sɔrɔ cogo. I ka minɛnw cɛ, n'a jɛ ka taa ka so. E bɛ sa sɛgɛn la, e n'i somɔgɔ si tɛ kɛ fɛn. Awɔ, n'Ala sɔnna ma, an ka segin an ma da la. N'Ala sɔnna ma, n'Ala kitira k'an bɛ kɛ fɛn, an bɛ kɛ fɛn. Ka wari dun, i tɛ wari min sɔrɔ cogo dɔn. I t'a dɔn a bɔra yɔrɔ min na, k'a bali dɔrɔn wari b'i kun. I ko k'an ka yɛlɛma nin so, e ka nin so lajɛ. E Sanogo, jɔn m'a dɔn k'e bɛ se ka nin sɔrɔ. Sanogo, ne mago bɛ fɛn kelen min na dɔrɔn, wari sɔrɔ cogo fɔ ne ɲɛna. N'i ka kuma bɛɛ mɛn. Suko ni dugusɛjɛ cɛ, ne Sanogo balila ka kɛ fɛn ye. O de digir'e la. A ma digi n na. Ne tɛ de k'a dɔn. E tun tɛ fɛ ne ka kɛ fɛn ye. An tun bɛ sɛnɛjalan de daji k'a dun. Sanogo, ni ne tɛ fɛ e ka kɛ fɛn ye, ne bɔra n faso la ka na n sigi e kunna, hali dɔrɔmɛ kelen don dɔ la tun tɛ k'e kun. Ne tun bɛ sɔn ka n sigi de yan. Awɔ, mais e faso la bi, jɔn jɔlen don n'aw ka du ye. Ne Sanogo, ne bɛ malo bɔrɔ dada ɲɔgɔn kan ka taa di e faso la e kama
mais bi b'a fɔ k'e tɛ sigi yan ko fɔ ne ka wari sɔrɔ cogo ne m'o dɔn n tɛ fɛ ka si k'i ka minɛnw cɛ hɛrɛ man di Sanogo ne ko wari sɔrɔ cogo ne bɛ sɛgɛn fɛ ni wari sugu dɔ ye k'o dun ne b'o fɛ n'o ye awɔ i ka minɛnw cɛ ka taa bi ne ka wari sɔrɔ cogo o tɛ f'i ye awɔ ne bɛ taa n'i ka wari sɔrɔ cogo fɔ ne ɲɛna ne bɛ segin ka na n'i m'a fɔ ne ɲɛna o y'a bannen ye ne taara hɛrɛ man di nin ye fiyewu e tun bɛ hɛrɛ la ala ka du kɔnɔ e fa bɛ seri min sukaro tɛ k'a la mais bi ne Sanogo jɔlen don n'o bɛɛ ne bɛ malo bɔrɛw dada ɲɔgɔn kan ka taa n'aw fɛ yen i ka minɛnw cɛ n tɛ fɛ ka si n ka so bi yɛrɛ ne ka wari sɔrɔ ka tila ka segin ne fadenw bɛɛ tun bɛ ne sanfɛ ne tun bɛ tile kɔngɔ la hali ne tɛ dumuni sɔrɔ ka dun ne ye wari sɔrɔ ko fɔ ne k'o sɔrɔ cogo f'i ye n'i bɛ wari dun i bɛ wari dun n'i tɛ wari dun i b'a to yen ne Sanogo ka wari sɔrɔ cogo tɛ ni diɲɛ mɔgɔ si cɛ ko papi nana papi bɛ na cogo di mɔgɔ min sara o bɛ na Le stifleur. cɛ jɔ a cogo di Voilà, c'est tout là. ouais cɛ ça va quand même man Ouais, ça va, ça va. wala n yɛrɛ mobili kura dɔ la bɔ nin semaine kɔnɔ Hein? n yɛrɛ mobili kura dɔ la bɔ nin semaine kɔnɔ Ouais. Tu as vu, voilà, a changé. cɛ a bɛ kɛ cogo di ala ko don walayi mɔgɔ mɛna sɛgɛn na trop Ah non, vraiment, tu es là, c'est là. walayi Non, il piche pas le ouais mais cogo di i bɛ ka docteur kan toujours là Ouais, tu as mis hôpital là. ah hôpital là On a mis depuis 6 heures, on a dit qu'il faut que vous la gérer. ah depuis n taara ni n ka fitini fɛ docteur so la Ah, walayi depuis o ka banni kɔfɛ ala ye sababu ɲuman kɛ san walayi ah merci n ka cɛ walayi a don non, ne yɛrɛ tun bɛ ala deli de don o don ne tun bɛ seli ne tun bɛ ala deli ye k'e t'a fɔ ko ka na ni boisson filanan yan bɔsɔn ayi su na fɛn bɛɛ ka di yan bi a bɛɛ minɛ n bɛ jɔ n'a bɛɛ ye sinon deni min filɛ yan fɛ deni min filɛ yan fɛ cɛ nin ka di maramu taara o maramu tɛ n bolo sisan o awɔ i bɛ se ka nin wele ka di yan fo ka te yen n b'a wele ka na sisan hɛrɛ man di maa min ye ouais DJ sans changer ouais ala ok ne b'a ça va n'i ye ka ko diyara n ye de quoi a o de la n ye n ka cɛ bila ka t'i wele ouais an ka bosi de don ouais bosi de don i bɛ boisson jumɛn min champagne non fɛn bɛɛ ka di e yan bi a bɛɛ minɛ n bɛ jɔ n'a bɛɛ gérant Achille, tiens tout. Allez, t'as pas la ligne, mais la donne la ligne quoi. Oui, sur un ça ouais. DJ, donc on va dire. Voilà, DJ sans changer. Ouais, tu es comme tu dis. Est-ce que n'a pas ramsé à t'en faire? Oh, il y a problème, faut que je t'aille là. Problème là. Aïe. OK. Non, pour un, on met te mettre 10 $. On met 10 € d'unwa. Ah oh. Ouais, en tout dit. Attends, toi là. Tu es checker elle. Merci. OK, DJ, on attend. Tiens, un don elle. Maintenant si tu vas la boisson Il y a problème, t'as là. OK. Oui là. Tout. Je suis là. Trop même. Il y a des droits de commander. Ouais. Nous j'allais les one. Le film me fait un pas de qui monte. Voilà. Merci. Là, ma chambre la terre. Ouais, iPhone 16. On qui sur le film. Merci beaucoup. Alors, Et voilà, comment on va demander ta drague? comment il y a quelque chose ça? Le commande que ça garde même ta double ménagana, non? Pero, je me garde même les. Dono. Je me garde même les ça. On va bien le voir mais. Bijou.
Sinapin. I met any chain to you. Sinning a shoe for your lucky. Do not take up any chain, you money. Can you do sugar and do the chain? Come on, Miss Sanye. Clark iPhone says it's Sanye. Jomorona, then you told me of Natanya to second Judian. Aish, first anyone chain. Me. What am I very? No, no. Tare Sorena. You doing him for Donna. Shawama. Kusharama. Chama. Dono. Dono Rugagi. Adama Joga. Never was away. Shawarama. You were doing it. Charo. Dono. Shawarama. Go chama. Yay. Can I do this? I don't know. Adama Kina. Never was away. Shawama the Mafoni, eat the Serenoko. You were doing it. I show my son a boss on to Sanafara. Okay, you will show my son. And in Boston, tan telephone. This driving will live telephone person on my few yame. Father, enjoy. Hey, Kokurawa. Hey, dear. Baby. I know man from You there. don't know this and who we are. Hey, Mom, Julian doesn't watch our mouth for her. I want it. You near a dimly more. Let him say, but anyway, Freddy. Aha. In your telegram, will have an answer. See how follow. If the Fitterian to a young, maybe clever. All it military will have no mind when do for only. I'm looking at her, only begging you on the shin of Miss Ivan. A third of the natural. I laid Dr. D. Cliffland at the Madam Town, Dubai. Hey, Johnny. Dubai. You don't have a Dubai talk at me. Do I try to get there? Well, let Dubai talk at you for half. Cliffland of Yummy. Joe Medalla. John, rentrez. Bonjour. Mon frère de sang. Atori. Merci. Voilà, Joli. Ça va? Atori. Matera koni. Docteur. Agradable. Sinon ça va quand même. Ouais, ça va. Bleu pochon ça donne. Ouais, tiens. Il m'a l'aime bien. Bon, et bien, on a le poulet quoi. Ah, on m'a le bien. Ok, on a il a quoi. Problème Il va donc comme ni bité à meilleur molo. Ouais. Non, il y a un grand frère, ça, il y a un grand frère. Au fait, il y a une femme qui fait. Ah. Mais là, chaque qui a dit mais pas ne fait pas là. Ouais. Jo, moi je vois flasher là. Et à ça, au double ça, on OK ça. OK. Ah, il me donne bien. C'est sûr. Oui. Ah non, à la guisa. Mais arabe bleu tatouage, arabe ça. Ouais. Il y a je le tagama minge. Ay iga je le foueta là. Bashi foueta là. Ah mais il y a des choses là dans Soro là. Ah, problème. Non bashi foueta là, bashi foueta santé là. Que pour foueta là. Problème. Quand tu as woni. Kalo mina to ki joli tanga là quoi. Ah, OK. Mais anga joli tanga iba Afrique ça donne parce que clinique donga. Ouais. Ça va de 200 000 à 300 hein. Non, docteur, moi je connais. Au tenez mon blanc non. Ouais. Non, il bolla blale. Ouais. Il y a madame. Ouais. Eh non, il va loin hein. Oh. Mo de be kele la no fait ça. Donc mo nya wala enana seconde c'est enana ka ta mo nya bro. Ouais. Tiens, sans genou hein. Ou tisega jo. Ou bela botte me pa pe nous comme to si bolé. Ouais. Mon chegra nega tega fait que chegra fin. Et au fait, il y a un monde dans le journal, il y a blata traduction ça. Ah oui, mon fait. Bon. Chere gagné. Docteur, moi j'étais le bola. Bon, ne fa mana chema. Problème pour le docteur. Je suis d'un bien mais. OK, problème dara. Ok achi yoro me. Voilà, il restaurant na nyachi. Est-ce que ne ta pas petit ni haklimati ya kana ta fa. Ouais, c'est docteur. Mais ta pour que ni iga on ka predon quoi. Docteur. Ni la biga cheki di ma. Ah, faut dire, mais ta ora na jona. Docteur, allez interroger. Mais il y a qui s'il intéresse. Bi to. Chon. Ngalo de tare wala ya no ma bi yara tam to wala. No.
Dubai. Oui, Jagan, oui, Dubai. It's not number of Dubai. It's not the Shin Farahas. Shin. Kufanya kadia. Nego fonfe. Nego berekisa. Nemin subili wine. Nini nga garden fladron ne benwana. Mo shiten mo na nini nga garden dron. Allah kadi. Seyir minon becce kana yela man sam furujo. The problem is she be mi na minon. Ira ne. Igo tene. Qui a mangé? Comment? Ntoi mange. Elle est patron. Ante. Patron. Ne tara ko yora na ko chakoma masoro. Ne tara monsa wani. Afle ne ka ta monti de dala ko shawarma fana moni ka ko. To na kuma fe ani bolle ga ne ba fo ko 120 mo. Ama flash na ni moni mi. Ibi klibe ga fidi moni. Ko shawarma e ka to ne bita. Ne bile vini. Ne be blaga bo barala. Qui a ta shawarma boson sa ta mon sa na dia. Non, c'est pas possible. Est-ce qu'elle est mon de faire? Dia. Ben toi ça. Ndefalinteo. Mais pourquoi ta shawarma sa ta mon sa na? Ne masira. Non, ne be ni bla. Ni man bla du suka shi be en faka quoi. On a bla les gars pour m'avoir des notes à mine les no ska gadiya. Mais comme docker. Sono ni vetti bolo ya. Docker na ni ka shawarma sa be na di. Ko comment il Ai come berete. Ko la jibu frigo na frigo na to don ta woni. Come berete ne. Motila. Sans docker na ti ta reposer. Ah. Mira, no vivere na e ala. Ese bene do. Ne tanyi ni ke doer. Iti doer. Wai kuma chogo do. So ne bese giga barachi ni to do mo fi. Iti do. No, nye mo mo suwe tanto. De ka ta fe ndiga patoro me. Ha? Ta fa ko mo ba ko. Patron. Donc là, ce qui est comme le cas. Moi, je me rends Moumé. Dobi godala. Dojon. Muso mto gani no fa abo wala ka bonda. Hey, nous sommes là là. Fa abo wala ka bo. Hey. Hey, la la tola. Marron patron. Non. Ni te fene gi blaga bo baral. Ike to ko do so ne bi blaga bo baral ya ma. E ma la jo dala muna. Marron. Marron dingi me. Ta ka do. Nara ma de ra bujira kwa bere futi ni bakanchi. Wala patron dia ta. Doata. Patron ngelo. Bébé. Eh bébé. Mira. Puis je vais Tu cliffes là avec tes seins. Cliffes là. Ne me chino. On va dire la fin de là. Ne fin ba. Takirema. Ai ngo mina kuma do fi. Ne mene fe ne ka kalo chama war franyo. Ne be e muso nyo na bobara ba fu. Est-ce que ton lot comme le gars? Et quand il est fan, il va so blabi. Ai bébé masola sa. Non. Iboro ni to kono mo ko ni. Elle ne bora Dubai, elle ne tra Dubai. Elle ne reste pas Dubai n'a pas no dokuna sababu. Ajo foshi to la sa ya fanza. E donc l'autre isa ma ko duma nu kesa. Ibe ni to isa no ibe tu subisi na kashita. Il y a un film barré comme ça. Ya. Yes. Bébé mukela. Oh, Bismillah. Bébé. Ijo mukela. ay. Bébé. Le kumulo. Mo be kun la mo soro. Yeah. Bébé mo soro. Le kum. Ai nyama kwe. Le kumulo. Bébé mukela. Jona! On a dit si ça. Bébé, dans le nyama kwe ala wuli. Il faut qu'on va pour la signal. Patron. Bébé, ici. Patron.
kumbe e de mun e mu kene de ke ata ijo ngale mune wala asina ma ba ko ngula wala ko ya fama ntaro be ka kuma fo no mune kumala ne wele ka ya foma ya ala da senu na fia ne muso kale muso ba bolole ngolo dine ga wani ko ga woldinge wori wa awo kalama war fama bele gune den kele babi ne mi ya fanima mu sila ga juwe wada ba ne kumulo da kalama ne ngolo dine ga wari bebe ajo babi ya fama babi hey mi faut nga muso ngole kwa parce que ga kuma mu ko bebe ay no la ilaha illallah muhammad rasulullah ke dono tonte mubala aya ke to aga bukene mafalo mina leba aya ke to ay akito tonte alaje ya no alaje ne kene ay muso yemine katana kana mbale kana tonte mubala awa mina soro mun pigiri lo kala ko wala kasi nga crise pigeron kele abala ya fama nyen wolo dinge wori kwale muso ni fana meke no alamadun ni gelara de Allahu akbar ala ka mbela banko ni laban ko jugu pa ne be ala de dile ala ka yafane ma ne wor mun do aga wala foni ala de yafane ma de ja cetara wul de yere san ka to ke wori